Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media jasiraw kan ka foli lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ja in ka ɲin'a fɛ a ka cari n'o de ka partager ni y'a ka don kibaru waati selen ye bamanankan na an b'a ladɔnna k'a fɔ Mali ka falan minnu bɛ yen ani yatimɛdenw n'o ye an ka kɛlɛkɛcɛw olu minnu tanyana k'u denw to yirituruba kɛra o tɔgɔ la kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la faraɲɔgɔnkan jɛkulu UNTM ale funɛngɛlakaw o ye kalanbulon sigi sen kan min n'a kɛra tile 3 kɔnɔ kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la ka sanga ni Mali marabagaw olu ka laɲini ye minisiri Aluseni Sanu ale wulila ka se Yakuba ka tile ma min ye ka sanga ni Mali ka ɲɛtaa kuraw baara kuraw olu kɛli ye n'an ka mako Mali ɲɛtaa kura kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la ninnu de ye kunnafoni minnu bɛna lase balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Agence Dunia Travers Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Agence Cuba Voyage alisalamɛw hiji ni umura baaraw daminɛna ka ban Agence Cuba Voyage ɲɛmɔgɔyaso ko a nisɔndiyalen a bɛ silamɛ cɛman ni a musoman bɛɛ lajɛlen ladɔnniya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san 2026 umura ani hiji tɔgɔsɛbɛ baaraw fana daminɛna olu fɛ yen ka ban ka sanga o ma Cuba Voyage bɛ umura kɔnfa kelen bɔya kalo kalo k'a kunda Saudiya jamana kan o de kumu kɔnɔna na maa min y'a kanu k'a fɔ k'i ka taa umura la walima ka taa hiji la wali i y'a kanu ka i ka mɔgɔden bila ka taa umura la walima ka taa hiji la Cuba Voyage ɲɛmɔgɔyaso ko ka aw ladɔnniya k'a fɔ a ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sabatilen don ka ban o baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman kama n'aw b'a fɛ ka hiji ni umura kɛ ni a dɔnbaganaw ye a ye Cuba Voyage sɛgɛrɛ aw ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye aw ka siyɔrɔ ko n'a ka dumuni ko Cuba Voyage bɛna taa aw bila hôtel luxuw de kɔnɔna na Maka ani Madina wa fɛn min aw ka déplacement ye ka taa a ɲɛda lahɔrɔma yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kan a bɛna o kɛ kari climatiselenw kɔnɔ nin ye confort dan ye Agence Cuba Voyage aw ka dɔn k'a fɔ kabi a mana tɔgɔ sɛbɛn olu fɛ yen ka ban clés be a jalama ani a kumakalama ka fara gafew ka hiji ni umura bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔmɛ min kɔnɔ o b'aw dɛmɛ k'a ka hiji a n'a ka umura baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn sani a waati cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Mali hijidenw ka complet kelen o bɛ sɔrɔ ka da u kan wa n'i tɔgɔ sɛbɛn ka ban dɔrɔn Agence Cuba Voyage la u bɛ tirage tigɛ kelen d'i ma ni tirage kɛla ni maa min gɛrɛsɛgɛ i fara ci e bɛ maa kelen fara i yɛrɛ kan ka taa hiji fufalaki Agence Cuba Voyage fɛ o tirage ni ala sɔnna ma a bɛna kɛ avril kalo tile 28 san 2026 a bɛ kɛ centre islamique la Amdalaikaw fɛ Bamakɔ o tuma na walisa k'u lasɔrɔ a ye wuli ka taa u jabala bala u filɛ nin ye Bamakɔ kura avenue Mamadu Konate place OMVS n'o bɛɛ janyana aw ma a y'a to aw sigiyɔrɔ la k'u wele u ka nɛgɛjuru sira kan o de ye 20 22 19
06 wal 71 24 24 24 wal 64 56 56 56 wal 76 48 41 93 ni mami ko agence Kuba Voyage iba fo hiji ani umura gindo tigi kunnafoni daminɛna malika yatimedenw ani malika falaw n'o be an ka fintigilakaw olu denw ko fɔ fintigilaka minnu be yen k'u fatura k'u ka denbaya to yirituruba kɛra olu tɔgɔ la yirituru min ni minisiri fila tun bɛ a kɛnɛ kan ye minisiri colonel Asan Bajalo Ture minisiri madame Dumbuya Mariam Tangara nin kɛnɛ kan ye minisiriw o ye dɛmɛ kɛ ni falaw ni yatimɛden dɔw ye min ye banw ka taa fala tabletu kan nin dira nin kalanden dɔw ma balima shira minnu sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ ni jamana ka falaw ni yatimɛw n'o ye pipi de la nation ye olu ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ vakansi o baara ninnu donna ni yirituruba ye ani ɲɛ sɛgɛsɛgɛli ye minisiri fila fɛ kɛnɛya minisiri ani sigida lakanani minisiri an bɛ yirituru de la bi a bɛ campagne de reboisement kɔnɔna na donc k'a yira ko denmisɛnnin ninnu ko jamana hakili b'u la jamana tɛ se ka ɲinɛ u kɔ donc an b'a ɲini u fana fɛ u bɛɛ ka kalan kɛ parce que olu de ye jamana siniɲɛsigi ye donc u bɛna yiri minnu turu fana an b'a ɲini u fɛ bɛɛ k'i hakili to yiri ninnu na hali n'u taara ni minnu ye so fana n'u y'u turu u k'u hakili t'u la u k'a dɔn k'a fɔ ko nin yiri ninnu fana bɛ se ka kɔrɔbaya u nɔfɛ sini a b'u nafa cogo min na. faso ka fala ninnu ka kɛnɛya o ye jamana ɲɛmɔgɔw ka miirinakoba dɔ ye o de bɔra ka waleya ni u ɲɛ lajɛli ye. denmisɛnnin minnu filɛ nin ye faso falaw de don u faw u baw dɔw ta fila bɛɛ tora ko gɛlɛn de la maliko in na k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ hakili b'u la ne ma fili so dɔ jɔli yɛrɛ daminɛna maison de la pupille san o san mois d'octobre tile laban o dédielen don ni enfant ninnu de la an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ palais la président bɛ mɔgɔ kura minnu donna la a b'olu ka carte d'u ma ne carte dir'u ma an'u bɛ taa yala palais kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ ye k'a yira aw faw tɛ yen bi mais jamana bɛɛ de ta ye aw ye ala k'aw balo ala k'aw k'an sago ye n y'o de fɔ aw b'aw jija aw bɛ kalan kɛ jɔnjɔn min dira aw ma ministre de l'enseignement ye min di a n'anw yɛrɛ bɛɛ ye min di o ye pour que k'aw tɔ encourager de halisa an y'a ye ɲinan an ye mɔgɔ 24 de sɔrɔ minnu garijɛgɛ kɛra baki la mɔgɔ 89 olu sera ka DEF sɔrɔ an ka pipiw bɛ kalan na caman bɛ kɔ kan an bɛ dugawu kɛ u taara kalan min na ala k'a sabati an y'a fɔ consultation fana bɛ ka kɛ dɔwɛrɛ tɛ c'est pour que k'a lajɛ ne banamisɛnnin minnu b'u la surtout vision kalan tɛ se ka kɛ ni ɲɛ kɛ caman bɛ t'u sigi kilasi kɔnɔ u b'a fɔ kuma dɔw kunkolo b'u dimi ou bien u ɲɛ tɛ fɛn na u tɛ fɛn fɔ donc chaque année san o san an b'an profiter fɛnɛ k'o visite fɛnɛ kɛ k'a lajɛ ne fɛn bɛ min na n'a bɛ corriger cogoya min na an b'a corriger ten. tablette 15 o dira pipi kalanden 15 ma ka bɔ sigida lakanani minisiri yɔrɔ o kɔ école pan 25 o dira pipiw ma ka bɔ kɛnɛya ni ɲɔgɔn dɛmɛ minisiri yɔrɔ ka kɛnɛ in kuncɛ. faraɲɔgɔnkan jɛkulu UNTM ale funanŋɛlɛnnakaw o ye tile 3 kalanbulon sigi sen kan kalanbulon min ni a sigikun ye fasoden ɲumanya faso kanu ani faso lakana kumaw ninnu kɛra nin kɛnɛ kan ye seera min sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin ye. UNTM ni ale ye Mali baarakɛlaw ka lafasali jɛkuluba ye ni lafasali jɛkulu 13 kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la bolofarakulu min bɛ sifinw tɔgɔ la ni o bɛ wele tubabukan na dalasurunyala ko CNJT o kulu mɔgɔw tun bɛ tile 3 dɔ fara daniya kalan dɔ la min ni o y'o daminɛ ni otukalo tile 10 ka taa se a tile 12 la 2025 u ka kalan in tun bɛ ka boli fɛn caman de kan i n'a fɔ drapeau yɛrɛ kan ka yɛlɛ drapeau man ka si san man ka drapeau ci ani drapeau yɛlɛli ani national chanteli olu tɛ kelen ani ni ye ɲɛmɔgɔ ye i kan ka baara kɛ cogo di kɔfɛ mɔgɔ minɛ cogo min a kan ka baara kɛ cogo di bɛn kɔnɔna na ani karama kɔnɔna na an olu bɛɛ faamuna kalan kɔnɔna na don n'a natɔ baara wɛrɛ b'an bolo n'ala ye mois de novembre yira an kan ka taa Buguni baara ani sariya minnu bɛ baara lakana ani ka baara tanga an kan ka taga baara dɔw k'olu kan ani ni ala ye décembre yira an na an kan ka taga
Côte d'Ivoire an tɔɲɔgɔn denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ Sénégal an n'olu kan ka jɛ ka taa an bolo di ɲɔgɔn ma ka tile damadɔ kalan kɛ olu fɛ yen nɔ. U ye ni initiative min ta initiative ɲuman ba de don a man ka danni ma syndicaliste wɛrɛ su kan ka wele ka na ni palais in kɔnɔ yan ka na fasodenniya kuma f'u ɲɛna a kana dɔw fana ma AES syndicaliste jeunes fana kan ka wele u fana kana u kana dɔ fɔ u ɲɛna AES yɛrɛ ye mun ye an bɛ mun ɲini sini AES ko la walasa an ka k'an yɛrɛ ye ne welela ka na k'a fɔ ko n ka na ni kalan ni kuncɛ kuma fɔ o de y'a to n y'a f'i ɲɛna ko nisɔndiyalen don. A baaraw kun cɛra ni mɔgɔ minnu ni olu sen yera ni tile 3 dɔn fara dɔnniya kalan in kan ka sɛbɛn di olu ma mun bɛ a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u ye baara in kɛ. Ka sanga ni Mali marabagaw ka laɲiniw ye san 2063 Mali kura ɲɛta sira u b'a fɛ ka baaraba minnu kɛ a baaraba in min ye ministre Alfuseni Sanu n'o ye kasabiko ministre ye ale sera Yakuba Katile ma ni ka taa ɲɛfɔli kɛ a ye seereya minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin. Mali ka ɲɛta ni a ka yiriwa fɛɛrɛw bolodalen don nin gafe min kɔnɔ yanni san 2063 cɛ ani fɛɛrɛ wɛrɛ min bilalen don sen kan ni jamana ka yiriwa siraw cilen don a kɔnɔ ni o ye Malikura ɲɛta sira ka bɛn san 2063 ma ani min bolodalen don ka bɔ san 2024 ka se 2033 ma. Jamana ka cakɛda damadɔ tɛmɛnen kɔ sɔrɔ ni musaka ko ministre ni a baara ɲɔgɔn nana ɲɛfɔli kɛ ni hakilinaba ninnu ka min talen don Mali fɛ a ka yiriwa sabatili kama Sezek Maw ye bi sɔgɔmada in na. Fɛn caman b'a kɔnɔ min n'anw yɛrɛ kɛ baara de bɛ kɛ ɲɔgɔn ta a bɛ komi n'a fɔ an ye laɲini minnu kɛ n'a laɲiniw n'a lasera gouvernement ma ani président ma laɲini ninnu u y'a don ba la ni ka sɔrɔ ka ɲɛɲini kɛ waati jan ko do mais n'a daminɛna ka misisa baara bɛ ɲɛ donc anw b'an yɛrɛ ye a la. Malikura ɲɛta ka bɛn san 2063 ma ye ɲɛta fɛɛrɛw bilalen sen kan jamana fɛ jamana ka ɲɛta ni a ka yiriwa ni a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli o siraw bɛɛ lajɛlen cilen don gafe min kɔnɔ ani min sigilen don jamana yɛrɛ ka nafa sɔrɔ siraw kan k'a daminɛ sɛnɛ yiriwali fɛɛrɛw jamana ka kana sabatili jamana denmisɛnw bolo doni a yiriwali baaraw la dɔnko ni seko yakubayali jamana dugujukɔrɔ nafaw bakurubaya la Mali sinzini a yɛrɛ kolo la k'a ka ɲɛta sabatili baaraw musaka bɔ. An y'a ye k'a fɔ pour que jamanaw ka se ka taa ɲɛ f'u k'u yɛrɛ de bila ka taa yɔrɔ jan san 30 san 40 san 50 jamanaba fɛn fɛn taara ɲɛ u bɛɛ ye sɛbɛnni de kɛ ka hakili jagabɔ de kɛ mun ni mun b'u bolo mun ni mun b'u bolo n'o tɛ tɔw bolo mun ni mun bɛ tɔw bolo n'o t'u bolo olu bɛ se ka mun kɛ pour que u yɛrɛ ka se ka bɔ ɲɔgɔn na donc o miiriya in président de la transition ko an k'o miiriya in de sɛbɛn ka bila pour que Maliens bɛɛ ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ an ka se ka baara kɛ an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an ka objectif fɛn fɛn b'an bolo n'o ye an ka kan yɛrɛ ta ye an y'a ye k'a fɔ a fɛn fɔlɔ-fɔlɔ o ye maliden yɛrɛ ye parce que an ye mɔgɔ miliyɔn 22 ni kɔ de ye bi denmisɛnnin 100 saradara o bɛ 70 ni kɔ sanfɛ donc jamana o jamana ni denmisɛnnin b'o kɔnɔ ka se o niveau la u ka kɛnɛ fanga b'u la barika b'u la hakili b'u la u kalanna ka ɲa foyi to jamana kɔ ni ɲɛfɛ taga tɛ. Nin baara min ni a daminɛna sɔrɔ ani musakako ministri fɛ ni o ye ka taa nin baaraba minnu bolodalen don Mali fɛ yanni san 2063 cɛ ni o ye Malikura ɲɛta sira ye yaasa ka kunnafoni cɛri ka da jamanadenw bɛɛ tulo ka kɛrɛnkɛrɛnna jamana cakɛdaw u y'a jira k'a fɔ hali bi o wulikajɔ kelenw bɛ to senna ka wuli ka se jamanadenw ma u bɛ se ka faamuya sɔrɔ nin gafe in kɔnɔ kuma na cogo min ɲɛsinnen don Mali ka yiriwa a n'a ka ɲɛta sabatili ma san damadɔ nata kɔnɔ. An balimaw kunnafoni kuncɛla an b'a ladɔnniya k'a fɔ yirituruba o bilala sen kan yirituru min ni a bɛna kɛ Kati, Bamako ani Kalabankoro sɛla minnu sɔrɔla ka bɔ nin yirituru in dayɛlɛli kɛnɛw kan olu filɛ nin. Nin ye RENAGEM ka programme dɔ de programme min bɛ taa ka yiriba turu an ka dugu 3 la an y'o choisi n'o ye Bamako, Kati et Kalabankoro. An bɛ fɛ ka 15 000 plans k'o de turu san 2 kɔnɔ an ka espace vert n'o olu caman bɛ yen bi bɛ yen na o turuna ka kɛ fɛn wɛrɛ an b'u identifier minnu bɛ yen olu aménager ka clôturer ka forage kɛ yen walasa
o bɛ se ka kɛ espace ye mɔgɔw bɛ se ka tu u yɛrɛ ladamu yɔrɔ min na ani a bɛ se ka kɛ sababu ye mun b'a to yiri nafa a bɛ se ka sɔrɔ an ka quartier kɔnɔ a bɛ se ka sɔrɔ an ka du kɔnɔ bon projet in fana a bɛ fɛn wɛrɛ kan n'an b'a fɔ ma camp international de reboisement o ye ka Mali jamanadenw ani dugu wɛrɛ jamanadenw wele ka na an bɛ yɔrɔ dɔ choisi an bɛ taa yiri caman turu a la a kunba dɔ fana ye mun ye o ye ka baara di denmisɛnninw ma yiri turu sababu la u bɛ se ka GIE créer pour que u bɛ se ka non seulement ka pépinière kɛ ka nɔgɔ bɔ ani ka yiri nɛgɛw dilan. An bɛ yiri minnu fana turu an k'a lajɛ an k'a kɛ yiri nafamaw ye c'est vrai nafa bɛ yiri bɛɛ la mais yiri minnu bɛ se ka nafa caman las'an ma baloko yɔrɔ la ani nafasɔrɔ sira wɛrɛw kan ani yiri minnu bɛ ka si latunu an ka jamana kɔnɔ donc an ka sinsin olu la o yiri ninnu na nɛrɛ b'a la si b'a la yiri caman zirasun b'a la donc an k'olu fana turu k'olu fana an bolo kan bon yiri turu dɔrɔn fana t'a ɲɛ ye an ka a lajɛ ka yiri ninnu tɔpɔtɔ k'u sɔn walasa u ka se ka kɔrɔbaya hakɛ dɔ sɔrɔ yiri turu dɔrɔn tɛ fana ani assainissement an ka jɛya sabati an ka sigidaw kɔnɔna na éducation environnementale a bɛ daminɛ denmisɛnninw de la fɔlɔ parce que n'u n'a kɔrɔbayara a ka ca Ala fɛ u n'a bɛ mɔ u n'a bɛ kɔrɔbaya u bɛ se k'an ka environnement protéger ka sigida lakana cogo min na donc hali bi an k'an fanga sinsin denmisɛnninw ka o yɔrɔ kan n'an bɛ yiriw turu an b'u bila u ka yiriw turu an b'u bila u ka yɔrɔw saniya an bɛ se k'an ka yɔrɔw verdi o de ka ɲi kosɛbɛ o bɛ na ni fiɲɛ dumanw ye fiɲɛ kasa dumanw ye en même temps a bɛ na ni kɛnɛya fana ye an ka sigida kɔnɔna na. Kanta Media filɛbagaw nin bɛna danse kɛ a ka bi don kibaru la min labɛnna balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ Kanta Media jasiraw kan ka foli lase aw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Ala ka sini don kibaru yirana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.